Bamako n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakar an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen an bɛ kalo min na yafa kalo don an bɛ kalo min na Bouakar i k'a dɔn Ala deli kalo don an ni ɲɔgɔn cɛ Bouakar i k'a dɔn ko kundangɛ kuma lankolon fɔ i k'a dɔn ɲɔgɔn dusukasi e b'o daminɛ sɔgɔmada in na su bi sen na Bouakar e sulen don wa kana n dala ɲini i jɔ n k'i sulen don wa awɔ i kana n dala ɲini kuranɛ bɛ n bolo yɛrɛ n b'a da i k'i tɛgɛ da n'o cɛ kana n dala ɲini i t'i dala ɲini e b'i dala ɲini ɔhɔ sunkalo don Bouakar Sidiki i k'a dɔn nin ye kalo barikama ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ kalo min n'a jɔra Bouakar i k'a dɔn a timɛ ko ɲuman Ala k'o di an ni alisilamɛw ma amina yarabi Bouakar i k'a dɔn musakaw Ala k'a nɔgɔya a mana tigɛ Dawuda dala Bouakar i k'a dɔn ayiwa minɔgɔ ani kungɔ Bouakar ni maa o maa ko gɛlɛya t'a la i ye kalo tigɛ n'i ye san 70 kɛ sun na Bouakar walahi sun a ka jugu nka min b'a tɛmɛ i b'o dɔn wa limaniya Ala ka limaniya di Mamutu Astaghfirullah karamɔgɔ dɔ tun kɛra Bouakar nin jiginna dɛ e n ka jɛ an ma taa yɔrɔ fɔlɔ k'a jiginna dɛ a kɔrɔta dɔɔnin Zagate sukolo daminɛ bali karamɔgɔ dɔ tun kɛra an bɛ Zikiri Umaru Tarawele ka nin fɔli duman an b'a ta ka ɲɛsin an balaka cɛ ni musoman bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ka wuli ka jɔ la k'u ka cɛsiri ka kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Aja Asu Tarawele États-Unis an bɛ a fo Aja Asu Tarawele don o don Aja Asu Tarawele ne de ye e ka numéro d'a ma ni min kɛ bɛ n kɔfɛ i t'o fɔ n ye sa wa foyi ma k'i kɔ ayiwa Bouakar ne bɛ n bolo Bouakar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'Express Telimankɔrɔ Bouakar Sidiki maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Jara Musa ko a k'i k'a dɔn min ye Niger masakɛ ye Général Tiani a kun daan bɛ taama na i k'a dɔn Algérie jamana na Bouakar ni maa dun ye ayiwa i ɲi ka duloki ye i jugu kana Bouakar i k'a dɔn i bɛ siran a k'i k'a dɔn min ye Général Tiani ye Mali ɲendo Mali terido ani Mali yɛrɛ bi jɛla ani Asimu Goyita u ti da abada su o su f'u ka kuma Mali ni Algérie cɛ gɛlɛya dun o dɔnnen don bi fo k'a fɔ k'a to ten Général Tiani ye taa ni min kɛ Algérie jamana na mɔgɔw ye kuma caman fɔ hakilina nana maa caman na kuma banaminenw ani kuma jolenw bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ nka kuma tiɲɛ yɛrɛ dun ye mun ye Bouakar a k'i k'a dɔn kunnafoni jɛlen minnu bɔra ani ɲɔgɔn ye minnu kɛra Bouakar maa si den kelen kun tɛ kɛnɛ kan k'a fɔ min ye Algérie masakɛ ani Général Tiani u ye min fɔ ko a donna maa wɛrɛ tulo la u maa fila ani Ala Bouakar nka min kɔni jɛlen don fana i k'a da la k'a fɔ Ala ka maafa Général Tiani a ye nin d'a ma min kɛ a ma taa abada Asimu Goyita ɲinɛ ma Bouakar a ma taa Mali ɲinɛ ma sabula ale yɛrɛ b'a dɔn tigitigi Bamako ni Alger cɛ ka gɛlɛn Bouakar yalima Général Tiani ka taama yɛrɛ yalima a kun yɛrɛ de tɛ Bamako ye wa yalima a ma taa Asimu yɛrɛ de ka ci la wa walima a ma taa balimaya ani sinjiya de la n'a ma ɲɛ an bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ ne ni Algérie cɛ gɛlɛyaba t'an jɛ a dun b'a ni Mali cɛ u ti ɲɛ o kuma ko ye fila ye Algérie n'a ma ɲɛ an bɛ kɛ teri ye ani Mali bɛ kɛ teri ye n'a ni Mali tɛ kɛ teri ye n bɛ bɔ a la a ko Général Tiani ka taama kun ye nin de ye Bouakar Sidiki a ka fɔ diɲɛ bɛɛ ye k'a jɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn kuma min n'a sera a ye tile 2 taama de kɛ Bouakar Sidiki Algérie ɲɛmaaso fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn a n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye a yɛrɛ ni jɛkuluba de taara a yɛrɛ ka jamana a ɲɛmaaso ani minisiri sow Bouakar i k'a dɔn kɔrɔfɔ fɛn o fɛn bɛɛ a bɛɛ lajɛlen fɔra ni k'a tɛnku i k'a dɔn kuma in bɛɛ lajɛlen bi fɔ ka ɲɛsin AES de ma k'a fɔ Niger yɛrɛ taama na ayiwa i k'a dɔn Niger yɛrɛ de kama AES jamanaw i k'a dɔn taama kun y'o ye Bouakar wulikajɔ kuraw bɛna boloda wulikajɔ kura minnu bɛna boloda o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn kunnafoni dili ɲɔgɔn ma Bouakar i k'a dɔn jamana fila bɛ se ka yiriwa cogo min nin bɛɛ lajɛlen de fɔra sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Algérie ni Mali ta k'a lajɛ kununko u kun ka di sabula Algérie wulikajɔba kɛ Mali ka ayiwa yɛrɛ kɛlɛ la
n'o ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fo an k'a ma accord d'Alger n'o laban de tiɲɛna e ko gɛlɛya jubaju ma bɔ n'o ye wa sɔmi kɛra fana k'a fɔ a bɛ waati bɔ bamanji jɛrɛjɛkulu minnu bɛ don ka bɔ la Mali i k'a dɔn a yɔrɔ caman na maa caman y'a jira k'a fɔ Algérie na k'u dogo yɔrɔ ye o fana k'i bɔ yen Mali ka den dɔ bɛ yen min ye Mahamudu Diko i k'a dɔn maa colilen don a bɛ Algérie Bouakari min b'a nɔfɛ ani jamana ɲɛmaaso ni ɲɔgɔn cɛ ko dumanbaw tɛ sabula gɛlɛyaw o de kɛlen bɛ k'a bana Algérie jamana na Bouakari yalima o fana ma dɔ fara gɛlɛya kan Mali ni Algérie cɛ wa a ko Tiani n'o ye général Tidjani ye Tidjani de don surakaw de b'a fɔ a tɔgɔ di Awusa b'a fɔ ko Tiani ne t'a tɔgɔ de ko Tidjani n k'a bɛ bɔ Basikɔrɔ la Segukaw fɛ ni sunkalo kalo belebele ayiwa Tidjani de don ayiwa n'o tɛ t'a la walayi maraka yɛrɛ de don n b'a f'i ye k'a diya dɛ Bouakari Fasiriba ko a ka nin kuma ɲɔgɔnya nin bɛna kɛ ko ɲumanba de ye sabula i k'a dɔn Algérie ni Mali bɛ sɔn ka gɛrɛ ɲɔgɔn na Bouakari Sidiki gɛrɛ ɲɔgɔn in bɛna ni fɛn caman ye min b'a to gɛlɛya minnu bɛ yen u bɛ duga a ko i k'a dɔn ayiwa kɔsa in na wulikajɔ kura minnu kɛra a nakila kura minnu dara AES jamana a jamanaw fɛ Bouakari o b'a jira k'a fɔ ni jamana in bɛɛ lajɛlen bɛ fa kelen ba kelen a si tɛ taa kasi to o tuma général Tiani ka nin d'a ma lɛ ni a bɛ n'a fɔ a taara Mali ka cidenya na Bouakari ko in n'a ɲɛna min kɔni Mahamudu Diko ye i k'a dɔn ko fila b'a nɔfɛ min ye a ka segin ka na i k'a dɔn yafa ka k'a ma walima a ka bila diinɛ ka bolo kan diinɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn a ka kɛ n'a fɔ olu de kɔni y'a nati a ko i k'a dɔn ko bɛ fɔlɔ o la n'a ma k'o yɛrɛ ye k'a fɔ ko a haramula yɛrɛ de da kelen la jamana ɲɛmaaso fɛ o tuma Algérikaw laban olu la nɛgɛ bɔ a kan k'a siri kɔlikɔli ka na di jamana ma a ko nin ko in fila de bɛ sɔn ka kɛ nka min kɔni ni sɔmi kelen don la min kɔni ye alimami politiki kɛbaa ye n'o ye Mahamudu Diko ye alimami don o tɛ nkalon ye nka politiki kɔni i k'a dɔn o fana kɛbaa ŋana don a ko gɛlɛya ni gɛlɛya minnu b'a nɔfɛ ani a ye kuma minnu fɔ ani hakilila minnu b'a la n'a balɛnnen bɛ Algérie Bouakari Sidiki o yɛrɛ de nana ni gɛlɛya tɔ bɛɛ lajɛlen tɛngun sabula a taara a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ dɔw kan a taara kuma dɔw fɔ kuma dɔw fana fɔra a nɔfɛ Bouakari nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sababu ye k'a mangoya jamana ɲɛmaaso ye Tiani ka nin dali Bouakari yalima nin bɛna dansigi kɛ nin bɛɛ lajɛlen la wa bɛnkanw ni hakilinaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ wa mɔgɔw tigɛlen kɔni don a kan taama in kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula ani Asimu bɛɛ ma kan don nin kun ye sɛbɛn ye a ye min bɔ Express kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugara fasirikɛla ma min fara a kan o de y'an ka mankan in dole ani ɲɔgɔn cɛ n'o ye Algérie ni Mali ye an ka ambassadeur min n'an kun y'a wele i y'a dɔn o fana kun y'o ta wele o an y'an ta min wele o kɛn bɛ yamaruya di m'a ma a ka segin ka taa ambassade la ne ye mun f'i ye ne mun f'i ye n ko Asimu ka ciden de don mɔgɔw m'a faamu de fɛn bɛɛ tɛ ɲɛ fɔlɔ o u bɛ na o cɛw ko ni nguruninka ye maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ kuma ni ngurunin ye ala maa bɛɛ na an k'a fɔ Algérie faamaw fana ye u mako bɛ anw ka dugu jukɔrɔ nafa min fana na o tɛ d'u ma dɛ a tɛ di o bɛ na de an bɛ sigi an bɛ kuma k'a fɔ i bɛ rebelle de cɛ ka n'o bɔ yen ka to k'o den ka bɔ o tɛ passe dɛ o ka fɔ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ tɔgɔ tugara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛnfura bɛ bɔ sɛbɛnfura minnu k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako Abdurahmani Traoré nin y'a ka fasiri ye Abu ko min ye wulikajɔ ye Nick Checker i y'a dɔn février kalo tile gale san 2026 ale nana yan ka na jamana ɲɛmɔgɔw ni k'o kuma ɲɔgɔnya o tɛ Amérique ka den ye wa o taalen kɔ i b'a ye k'a fɔ février kalo tile 17 o fana i b'a ye k'a fɔ o n'a da tariku fana na san 2026 min ye anw ka cɛmancɛ fanga faga bulon ɲɛmaa ye général de division Ablaye M Maïga a ye Union européenne n'o de ye farajɛla keleya tɔnba o kɛn bɛ ka tɔnbolo minnu n'o kɛla sababu ye ka jamana 27 olu jaso mɛ ɲɔgɔn na tɔnba kelen min kɔnɔ an k'a ma ko Union européenne olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o bɛ Sahel jamana to a la a kɔni a bisimila la anw ka cɛmancɛ fanga faga bulon ɲɛmaa fɛ hakilinaw ni nakun ni naka min bɛ a la a y'i da don la ni k'o bɛɛ lajɛlen fɛ
aya jira mi ino européen o jamano to ala ka fo mi ye flani teriya mi me onga foso malibani ino européen nyanje ba e bisi basa duna sandama do temelina teriya ina o akara sabu yal ni teriya madabla an sebe koro fununa nyangoro o mi ye ni chide ngere le ye no e Joao Gomez gra evinoye ale ko ni ino européen to ala anana ni kana onga jamana nyamo ni ka okuma nyoya ngere nyami e premier ministre aye fami fo aye ode teriya mi no tumani nyanje na yobo yabala o teriya me se ka kura ya chuko mina abeke ni an yiraga hadilnai bawo anko anga jamana ka yireya aye si jamano ka yireya jongo ala ni mami ga be dangarola ina de nyanga kanfo mi ye Joao Gomez Gravinoye ale ajira ka fo tabulo mi vleni de o be malika tabulo ani aye si jamano o ka kunglenaw o ba bele jile ni ka alabato mi ngema ku jatige ni fatri ba ere sinzina o ka ode Abdurrahman Traoré no fatri ba sorry mago konana aya jira ka fo mi ye urusi jamana yi wati mina bele jile no e jema no Union Européenne e kerengere nyana no yu kodo anga jamana na no ayasi jamana yi ibaye ka fo urusi jamana ode jola on kokoro olu de andeme ambe makama ni wulika jo ani jafariya fenfena bi urusi jamana ga deme chama be ala wani ya laje ode ko ni game sabu Union Européenne ka se ka tonshi wulini ka jo kelew bawu uya jira ka fo urusi jamana be wulika jo mina kuma da teriya doroma jamana sabai olu ka no esali jamana yi ko ka soro dabulo be se ka jidi chuko mina ka ta se mi jatige wole bara bulo dabaw olu kele ni fere munun kura munun be no bala ka tagadi anga soro rasila kauma o bara nunun bele jile ko ngeme sabu yeza mi Union Européenne jamana muga ani wolo vlayi ka kele ya irusi jamana na ko ni ajira saka fo irusi jamana akoni nambe awun deme no ayesi jamana ye ka sabu ke ko nafulo min be anga jamana duguju korolo la ko ni abeki ngenge na de bo o nove ma be se ka fo al no ye chenge mi irusi jamana o kote ko bleme mani vinda la wati mina ibi nyini jugude do irusi jamana wati mina ka kala undala bela jile yi kodo ana farazini an nove mau kera nyana mi Union Européenne ni jamana muga ani wolo vlabe akonnana nunu bela jile yu ka koso ni kasa oksiri nga ta ka bonga jamana kono ka jira ka fo mi yu ka coopération e o be dan sigike ala o ma ke sabu e ka on sala ya wa mi irusi jamana yi ale yi jo jamana sabai tongoro wasa amma ko be jo fon vena o sra o be daile ni fo ni fero fere yi aga se ka daile wasa onga degu do ka se ka takabo agriala mi ma kuranda na Union Européenne to ala no ye Joao Gomez Gravinoye ale ko ni ajira sa Union Européenne to ala onga tabulo be ani benga ani danzigi munu be nangema ko sigi ani jema che kubu bele jile no be o labatu li mi ye défensier ta se économie ma diplomatie ni bele jile ku be ni fen be nango ko o ko ni ant ne ma daka na do ala anga jamana kono gola jamana jena no de o wasa anu ka se ka ke teriye ya ere se bakoro kaddi ko se fo ka ke dawi o fara bale koy mi Union Européenne ye o ka ci de ngoni ajira sa ka fo ni tabulo ni dasigi munu fleni ulu fana mi na ni bele jile labatu ni ngali de bala ka ke yelima Union Européenne ni irusi jamana o be na nye kene kele ngonna na wa ni ngali bo me ka ke ni we se na salo ka bo sorde e Bamako ko Abdurrahman Traoré aga fazili Nam ndem fado o e fadna ku yi a cika to la bala chuko be bala tinigi karisa i woro ni fa woro bone do i fa ka fero photo do bala tinigi mbembolo karika do mbi bone sebe mi nu ka ma le démocrate abolo ko chien kema sababi nani ani chien ko no mi nye kietigi ni nya ka sebe ni akuni e marfati ka me law bala tinigi ka dala o negade o mabika wa karika do jamana a gouvernement filila no de negede ma to manga me chef law ni ay ga lagali amezora di gouvernement wakati ki kado yelama kera yelama kele i kado sigi kungelende hakili kunde feminu na bela gele laba donana shey ma se ka fo asimu goita yalma abolo ma be i kado ma nyina mama wa ma mi se ka ka barake sabula chemi wele la ka bla kura ani jukuna atwa de ko professeur Chamoko Traoré ba wakati ki i kado ni ngama le mi vle ni alla ko donne do dien se ke nani ko gelem baw
baw ani baarakolo girinw minnu bɛ yen ni maa ti da la k'a fɔ nin bɛ se ka ɲɛ o bɛɛ lajɛlen o kɛbaa de ba cɛmɔgɔ professeur Cɛmɔgɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko Wakasiriki k'i k'a dɔn nin kamalen maa kalannenba a ye durusili kɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na sabula n'i ye kow ta k'u lajɛ fɛn minnu bɛ hadamadenya yɛrɛ ɲɛtaa sabati ka bɛn ni kelenya sinsin yiriwali ani ɲɛtaa ka kɛ ale o kalanw de kɛ Wakasiriki Mali dun mɔgɔ b'o dilan jiko o gɛlɛya b'an fɛ yan min ye kuranko ye o gɛlɛya b'an fɛ yan a ka waati jan bɔ f'a bɛ ɲini ka don an ka sɔrɔ bolow la Wakasiriki Asimu Goyita a ye nin cɛ in woloma ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ka n'a bila kɛnɛ kan Bouakari ma a bɛ se ka da la k'a bitigi k'a fɔ an ka kuranko ni jiko a bɛna nɔgɔya o bɛ diya ye nin kamalen Bamakɔ ka den don a bangena Bamakɔ san 1980 Bouakari k'a dɔn ayiwa min ye ba cɛmɔgɔ ye funankɛnin do koyi sabula san 45 o ma taa yɔrɔ la nka a bi yeta min kɛ a n'a bi faamuyali min sɔrɔ yiriwa ni ɲɛtaa la Wakasiriki dabali yɛrɛ tigɛli waasa i k'a dɔn diɲɛseleke 4 ani diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen ka yiriwa Bouakari a y'o kalan de kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kalan da ye doctorat ye doctorat université François Rabelais de Tours Bouakari k'a dɔn a y'o de kɛ nka min ye gɛlɛya minnu bɛ farafinna jamanaw na u ka sɔrɔ Wakasiriki k'a dɔn u ka ayiwa dugukolofɛnw olu bɛ se ka yiriwa cogo min ɲɛtaa bɛ sabati cogo min Bouakari a ye nin kalan in de kɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye diɲɛseleke 4 a jamanabaw olu ko bolo bɔ a ma min bɛ se k'a to i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri o bɛ sinsin cogo min jamana kɔnɔ a ko min ye kalanbulon ye denmisɛn minnu bara ka diɲɛ laban kalan dɔnniya kalanw kɛ a b'olu fana kalan Bouakari a ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ foroba baara la koyi sabula i k'a dɔn ayiwa Banque mondiale ni diɲɛ sebatigiw olu de b'a wele Wakasiriki k'a dɔn miliyari kasabi caman de k'o kalifa a ma an b'a fɛ ka nin yiriwa in kɛ nin jamana in na farafin jamana in na sabula nin dibi bɛɛ nin dɔnnibaliya bɛ yen Bouakari olu damada de kɛra sababu ye i k'a dɔn a ka dɔn kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ professeur min ye ba Cɛmɔgɔ Tarawele Wakasiriki k'a dɔn a y'a ka dalu da fan caman na a ko min ye ayiwa projet d'envergure coordinateur adjoint programme résilience système alimentaire Afrique de l'Ouest n'u k'a ma ko PERSA Mali Bouakari k'a dɔn a y'o ɲɛmaa danga kɛ o k'i bɔ yen ko min ma projet de développement productivité et diversité agricole Bouakari i k'a dɔn a y'o fana kɛ jamana minnu bɛ yen ni a dugukolo ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye u k'o di ma ko awa PDASAM a y'o fana kɛ programme stratégique Wakasiriki k'a dɔn $900 wari Banque mondiale y'o de ta ka d'a ma waasa nin ko ninnu ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ n'o ɲɛna n'o kɛra wasa ye Wakasiriki i k'a dɔn Asimu Goyita i k'a dɔn a y'i bolo mana bɔ a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko nin dɔnniya bi cɛ min na nin hakilina bi cɛ min na maa min ye nin ɲɔgɔn na wuli ka jɔ kɛ ko gɛlɛnbaw ni k'olu boloda Bouakari k'a dɔn foyi yɛrɛ man di ba Cɛmɔgɔ ye a ka wele k'a fɔ nin fɛn in kɛli nin jamana in kɔnɔ a tɛ se ka kɛ walima gɛlɛya b'a la a k'i k'a dɔn a b'i kɔ a da la k'o wuli k'a jɔ an dun bɛ donnin minɛ ko bi camancɛ faga mɔgɔ bɛ mun na Bouakari k'a dɔn kuran ani ji tiɲɛ don i k'a dɔn ɲɛnamaya banbalen bɛ nin ka bi nka min ye jamana ka yiriwali fana ye ani jamana ka ɲɛtaa a fangaba bɛ kuranko la Bouakari k'a dɔn tigɛnka kɔni dalen don a kan k'a fɔ min ye professeur Cɛmɔgɔ Tarawele Bouakari fɛn min kalifalen b'a ma Bouakari hali n'a ma ban i ka tigɛ a kan k'a fɔ a bɛ nɔ bɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara le démocrate an bɛ u fo i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko min ye anw ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ye min ye général de division Ablaye M Mayiga ye jɔn ko Ala ale kɔni a bɛ baara la cogo min na primature la n'o y'a ka cakɛda ye a bɛ baara la ten bawo min ye anw ka AES n'o ye confédération ye jɛkulu dɔ sigila sen kan n'a bɛ wele ko comité national confédération to a la i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakilina falen kɛ o hakilina falen senfɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ kunun ko tarata février kalo tile 17 san 2026 wa n'i y'a lajɛ maaba caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na kɛnɛ yɛrɛ bonya minɛ o kun t'a mɛn ka di général de division Ablaye M Mayiga ma ale min ye cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ hakili jagabɔw b'a la ka kɛ fɛn min kan o de AES sigi fɔra dama ka na se bi ma kabi waati min
na a yɛlɛmana ka bɔ alliance la ni k'a kɛ confédération ye o confédération y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaya bulon sigina a kɔnɔna na o min ye confédération yɛrɛ ɲɛmaya san fɔlɔ o tala k'o di général d'armée Assimi Goïta ma o ka san kelen balen i b'a ye k'a fɔ san filanan o tala ka kalifa capitaine Ibrahim Traoré ma ale ye Burkina Faso jamanakuntigi wa n'i y'a lajɛ ni baara minnu bolo dala Assimi Goïta ka présidence waati confédération ɲɛmaya la ka na se min ye capitaine Ibrahim Traoré ka hakilinaw k'o ta kura ye k'i jɔ Assimi jɔyɔrɔ la baara danna yɔrɔ min na k'a ta ni ka taa n'a ye ɲɛ yanni san kelen o fana ka dafa ale fafɛ a fana ka segin ni k'a di Abdramani Chani ma wa o hakilina ninnu min ye san fɔlɔ ni san filanan ye confédération to a la o baara ninnu bolo dala ka se hakɛ minnu na laɲini minnu kun bɛ a kɔnɔna na n'o y'a kaatimindenw ye yalima a bɛɛ lajɛlen sigicogo ɲɛna wa min ye fɛsɛfɛsɛli ye i b'a ye k'a fɔ primature la kunun ko tarata hakilina ninnu kun bɛ nin hakilinaw de nɔfɛ walasa a bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ baara bɛ se ka latilen cogo min na capitaine Ibrahim Traoré bolo confédération ɲɛmaya la jamana saba in ka bɔ nɔgɔ la ani jamanadenw ka lafiya o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ɲinifɔw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na hakilina ninnu daa bɛ ka ɲɛsin o de ma confédération ka san fɔlɔ ani san filanan jɔn ko ala ma a bɛ se k'a fɔ hakilina kura minnu dala ka bila a kɔnɔ min ye capitaine Ibrahim Traoré ye confédération ɲɛmaya o min taa bɛ ka kalifa a la jɔn ko ala k'an tɛ fɔ an jigi kɔ maa do Assimi bɛ ban fɛn dɔ kan min ye capitaine Ibrahim Traoré ale tɛna pan o kan wa a tɛ sɔn jɔmaya ma wa min ye ɲɛdɔnya ye a tɛna sɔn o fana ma AES diɲɛ don o don ɲɛta diɲɛ don o don kunnawolo wa diɲɛ don o don fara an kan wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ faso Maliba Niger ka taa se Burkina Faso ma an ji kɛn bɛ k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ani ka hakilinaw kɛ kelen jɛkuluba min kɔnɔ an ko a ma ko Alliance des États du Sahel donc ala ni jamana saba o bɛna ko kɛ waati ni don nataw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen n'i yɛrɛ ɲininka yalima ninnu jinɛ de b'u bolo nafolo ko la wa walima a ko kɛ bɛ cogo di den walima Dubaï de déplacé mɛ ka na AES kɔnɔ wa ɲininkali b'a la ka kɛ awɔ ayi bɛ taara Dubaï min na dɛ san damadɔ ɲinan kɔfɛ yan AES bɛ kɛ Dubaï ye Allahu akbar ala ma kɛra koyi amina yarabi ni ko sɛbɛ tuma na y'a salo ka bɔ sɔrɔ Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri dun bɔngatigi n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain worodugu jɛko ani foroba ɲada a bɔra ko siɲɛ 7,400 siɲɛ 18 cɛbilen Daramɛ ale de kɛra sababu ye journal in ka créer a douane de ye Bedi Daramɛ ye e ko u ti bɔ ɲɔrɔn wa Daramɛw kɔni ɲɔrɔn suraka jeli b'a la a hɔrɔn fana bɛ yen on t'a dɔn olu ye min kɔni dɛ n'i sera ka ɲɛfɔli kɔni kɛ e kan k'o dɔn ayi n bɛna ɲininkali de kɛ ɲɔrɔnkaw la halisa wa ni suraka jeliw don walima Daramɛ hɔrɔn don n bɛna o ɲininkali kɛ e bɛ fɛn dɔ nɔfɛ o Bouakari min ye ayiwa Sidiki Adama Danbɛlɛ ko nin y'a ka sɛbɛn ye Danbɛlɛ ko a k'i k'a dɔn karatɔ ale tɛ bali ko la f'i k'a dɔn kara in ka kɔ a la kangari dara i k'a dɔn polisiw fɛ a bɛ waati jan bɔ min ye groupement sécurité routière Sidiki k'a dɔn siraba minnu bɛ yen ɲɛfɔli kelen don koyi bɛɛ n'i boli yɔrɔ ayiwa sabula moto sen 2 moto sen 3 o bɛ taama fan min fɛ ani mobilitigiw ka taama yɔrɔ tɛ kelen ye Bouakari ka Bamako yɛrɛ de Bamako ka a kaana ka gɛlɛn a kati ka gɛlɛn Bouakari Bamako ka tɛ kuma mɛn sɛbɛnnikɛla ko ba polisiw u mɛnna ka kangari da ka sira jira mɔgɔw la hali ni i filila u b'i minɛ u b'a fɔ nin di ka sira sagi i ka taa ta kɔrɔlen ma Bouakari kangari da kan in mɛnna a bɛ waati jan de bɔ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ sa maa t'a mɛn o tuma baara yɛrɛ ye ni sariya ye min ye o bɛ boli bɛɛ kan a ko janvier kalo tile 31 ka n'a bila février kalo tile 14 na Bouakari i tulo fɔlɔ dɛ min ye moto 800 tɛgɛ dar'o de kan ka taa bila furuyɛri la o ɲɛ dɔn bari maa tɛ nin bɛɛ kuma ɲɛ ni maa bɛ nin ɲɛ ayi maa t'a ɲɛ wa dɔw bɛ na wa i b'a dɔn polisiw bɛ pɔn donda la sɔgɔmada fɛ u b'a fɔ a ye yɛlɛ moto bɛ boli yɔrɔ min na a ye taa ye wa dɔw bɛ na ten farasa o ɲɛ bɛ polisikɛ jɔlen na a bɛ k'an dirige dɛ o b'u fili mobili ka sira kan u bɛ passe cogo di walima n'u tɛmɛna jamana bɛ se ka kɛ tɛmɛ sira ye non mais c'est-à-dire que mobile mani fa dɔrɔn on bɛ min fɔ ni moto ninnu minɛna négociation foyi kɛra moto ninnu c'est ça ouais n ko u b'u bila sira caman non f'u b'u gɔli wa a moto taxi tigiw ne kɔni m'a dɔn e bɛ se ka i ka wari bɔ ka n'an bɛ taa misali ta Burukina kan Burukina filɛ nin ye n'i nana ni hali ni mɔgɔ tɛ hali ni polisi tɛ yen n'i sera fɛn min i b'i jɔ an ka mɔgɔw lajɛ diɲɛ don o don su fɛ ne jiginna ka bɔ yan moto taxi tɛ moto taxi ye
katakata nte katakata o bɛ na fɛ yuma belisa ka yɔrɔ fɛ o fɛ de croisement ye fɛn bɛ urusi la mɔgɔw bɛ na o b'u ɲɛ waga o bɛɛ tɛmɛ hali katikati Boakari tout ça c'est pas un problème moto taxi ninnu Boakari k'a dɔn u bɛ u ɲɛ de ɲɛ tinɛ ye mobili de y'u ɲɛ fo k'i doubler wa u b'i doubler fan min fɛ i b'a dɔn i droite fɛ u b'u sɔri de u b'u sɔri k'u sɔri tant que u ma tɛmɛ u ni kun tɛ lafiya e denw ko nin bɛɛ mun Allah Boakari a t'olu la koyi maa min b'i ka wari sara k'i sigi moto taxi kɔfɛ a b'a ka vitesse tali ye walima k'a fili mɔɔw ɲɛ e sigilen don a kɔfɛ i tɛ jigin ka bɔ a kɔfɛ k'i ka wari minɛ i b'i yɛrɛ to bolo ka t'i fa a ka gɛlɛn dɛ dɔw n'u den fila den saba b'i yɛlɛ moto kan moto taxi b'i kari de mobile ni ɲɔgɔn cɛ ne ko a ser'o la i tɛ jigin a ma nɔgɔn Boakari fasiriba ko min ye ba polisiw ye i k'a dɔn u bɛna ko in tilen koyi sabula i k'a dɔn sira jirala bɛɛ la mototigi n'a a boli yɔrɔ i k'a dɔn min kɔni ye mobile fana n'u boli yɔrɔ a ko JSR o tɛ a ko bolimafɛnw ka ɲɛmaso ye wa a ko commissaire divisionnaire de police min ye Panama Dambɛlɛ ye Boakari a n'a ka cɛdenw nin pɔ dondaw ani pɔ jigidaw la Boakari k'a dɔn u ye kabako kɛ sabula min ye moto 800 ye u ye tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen kan Boakari n'i ye kow ta k'u lajɛ ni mototigi ninnu kɔni mugu tɛ ko la walima saya nege bɛnna mobili belebelebaw Boakari u bɛ sin k'u filifili olu ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ man ka taa boli kɛnɛ min ka dɛ u bɛ se ka t'u yɛrɛ bila o sira kan Boakari u ka sira foyi t'a la sɛbɛnnikɛla k'o banna bi wa min maa o maa mana minɛ a la sa Boakari k'a dɔn i ta fila ni tila 800 min minɛ ne filɛ ka taa furuyɛri la u bɛ wari sara wari sigi ni nin banna la n'i minɛna nin kɔfɛ i bɛ taa kaso la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Worodugu Jeko ani Aforoba Ɲada karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le républicain an bɛ u fɔ i ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko la lettre du Mali jamanadenw ka bataki la lettre du Mali Awa Kamara nin y'a ka fasiri ye Gafure ko mun Gafure ko min ye wulikajɔ ye anw ka jamana sɔrɔ dabolo a bolofara ka ca nka min ye anw ka aéroport du Mali n'o de y'an ka pankurutigi kɛnɛ o ɲɛmayasoba ye a ɲɛma e ko a ma barodalasigi kɛ wa o barodalasigi n'o de ye colonel major Lasina Togola ye colonel major Lasina Togola a n'a jɛɲɔgɔnw o kɔni u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma aéroport ɲɔgɔn kɛ so belebele min bɛ yen dɛ lakɔlidenw dun bɛ a la hali maa gansan wɛrɛw wele bilala nin bɛɛ lajɛlen ma u ka na u ka kuma kuma in senfɛ i b'a ye k'a fɔ kuma dilen kɔ a ma o kɔtɛ maanifin i bɛ fɛn min si dɔn o de ɲɛfɔli ka nɔgɔ kosɛbɛ bawo min ye colonel major Lasina Togola ye i jɔ Lasina Togola Lasina Kwale tɛ yan aéroport DG Boakari n'i ye nin ye wotoro kɔnɔ a bara ka taa ka foro la i bɛ masa segin Ala ma wallahi a bɛ kɛ ten o n'i y'a ye jɔyɔrɔ ka n'i fili yɛrɛ ma n'i y'a ye avion kɔnɔ yarɔ Asimu da tɛ pilote si la dugukolo kɔnɔ sanfɛ ka tɛmɛ ani Buwajara Buwajara kɛ le chef d'état-major de l'armée de l'air Buwajara ale ni nin de bɛ avion bolila sini ye Buwajara la il est du Sokofina Segu i b'a daminɛ yafama u tɔgɔ de bɔlen don ayiwa ne Lasina in Boakari Lasina Kwale n'i ye nin ye ka fali siri wotoro la n'a taara u ka dugu la vacances la ale depuis diɲɛ baara bɛɛ kɛ ani yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw ma ko jɔyɔrɔ b'i la n'a nana Bamakɔ n'i y'a ye bon in kɔnɔ k'a dasi ale de bɛ sin ka rond kɛ ni avion ye sanfɛ ka jigin n'a yɛrɛ ten Lasina a bɛ se avion la koyi ayiwa min ye colonel major Lasina Togola ye aéroport o PDG don a kɔni ye wele bila lakɔlidenw ma ani maaba wɛrɛw kadiriw a ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko min ye anw ka pankurutigi kɛnɛ ye a bolofara minnu bɛ o bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye jamana wagande ma cogo di dɛ a kɔni a y'i da don a la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a y'a fɔlɔ a yɛrɛ ye kalan minnu kɛ a kɛlen ko ka kalan kunfɔlɔw kɛ i y'a dɔn kumadukaden don a kɛlen ka DEF sɔrɔ a nana lycée Askia la wa min ye kalan ye ale ma tulonkɛ a la koyi min ye bagi ye a y'o jasote k'o diplôme na k'o bila a kunna avec mention très bien mention bien à 18 de moyenne 18 sur 20 bon alors c'est en sciences techniques la hawla wala quwwata illa billah a kɛlen ko o jaso aw ye série jumɛn kɛ est-ce que non anw tɛ littéraire ye anw tɛ scientifique aw tɛ foyi sciences humaines wa aw tɛ foyi o de ye lycée Fukɔrɔden k'o ye science humaine anw fana tɛ littéraire jate koyi an kɛ kuma in de bɛ ten
série technique ni ne kun kalana ni ne kun tara bagi kɛ n m'o de kɛ o technique e bɛ mathématique dɔn wa kuma in bɛɛ bɛ yen ne dɔ fɔ pose-moi une question en maths non ne tɛ mati dɔn ne t'o nkalon da kabini ala in da ma défaut kɔni sɔrɔ o nka j'ai toujours été premier en maths fo kana kɛ min ye PDG aéroport PDG colonel major Lasina Togola Lasina Togola jongo ala a y'i da don a ka walaw na a kɛlen ka defu sɔrɔ kumadu a y'i kunda Bamakɔ kan min ye lycée Askia Mohamed ye a nana ye min ye bagi ye k'o ta k'o bila dufa kɔnɔ k'i jɔ ten taɲala bawo min ye moyenne 18/20 a y'o sɔrɔ série science et technique la o b'ale kɔ a ma da o fana ma min ye école militaire ye a kɛlen k'o concours fana sɔrɔ a ye dɔ fara wala kan ka bolofaraw caya o fana bɔlen koyi i b'a ye nin kumaw bɛɛ lajɛlen nasolen i b'a ye a ma sɔn ka i da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ko janya o a nana se min fana ma min ye miniti 45 ye min ye colonel major Lasina Togola a y'i da don aéroport a bɛ taama cogo minnu na aéroport a kan ka kɛ nafa ye jamana ma cogo min na ani gɛlɛya minnu bɛ yen ni aéroport b'o sɔrɔ sanga n'a ka waati a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ni k'a bɛɛ lajɛlen ni ka a fɛsɛfɛsɛ k'a y'a jira k'a fɔ min ye aéroport international Modibo Keita ye min filɛ Senukaw fɛ yen jongo ala hakilina minnu bɛ ale n'a baarakɛɲɔgɔnw na o de ye aéroport i y'a dɔn a kɛnɛ ka bon k'a bɛna walankata de ka dɔ fara bonya kan ka dɔ fara bonya kan wa commodité minnu b'a kɔnɔ maninfin ka nali u n'u ka taali o bɛ lafiya cogo min na yan'u ka don avion kɔnɔ wali u bɔlen avion ninnu kɔnɔna na o baaraw bɛ se ka boloda cogo min na a bɛ na o hakilinaw de fara est-ce que ani sini dugutigi ayiwa ani sini dugutigi bɛnn'o na ayiwa u kɛlen ka dugukolo di senu ka dugukolo di k'a suma u b'a di dɔrɔn dugutigi b'a suma bɛnkɛ b'a suma u b'a di u taara ɲininka ko dugutigi ko yan ye aéroport de avion bɛ tigɛ a ko n b'a suma fo avion kama kɔnɔ maa min y'o kuma fɔ ala ka hinɛ a la a ko ale kɛlen ka so ninnu di u ka fɔ la maakɔrɔw ka fɔ la ko a kɛlen ka yanni sow bɛ ci a ko n'a y'aw tugu k'a jɔ n b'a ci fo avion kama kɔnɔ dugutigi ko k'a b'a suma ko ale ka dugu de don k'a b'a suma fo avion kama kɔnɔ ale fana ko k'a b'a ci fo avion kama kɔnɔ baara banna ayiwa naam min ye Lasina ye PDG n'o ye aéroport PDG a ko nin kɛn bɛ k'a jira sa k'a fɔ aéroport bonya a bɛna dɔ fara a kɛnɛ bonya kan wa pisi k'a sɛbɛkɔrɔ dilan k'a fɛrɛ wa min ye taabolo ni hakilina kura wɛrɛw ye n'an bɛ minnu ye diɲɛ ɲɛfɛ a minnu bɛ avion ta ka taa jamana wɛrɛw kan a bɛ fɛn minnu ye n'a b'aw nikun lasaha ni k'a lafiya k'a bɛ n'o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an ka aéroport kɔnɔna na nin ye ŋun sɛbɛn don na y'a salo ka bɔ la lettre du Mali kɔnɔ Awa Kamara a ka fasiri don fasiri ni su tigɛra de an bɛ tesara min i to ka kuranɛ haya dɔ kala ka dɔ fara ka baraji kan cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ waati wɛrɛ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko o k'a ma ko soir de Bamako wula Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ye mun fɔ dɛ ko min ye coopérative de l'habitat des travailleurs de l'UNPS ye maa 25 olu y'u ka mobili kurakuraw sɔrɔ koyi k'a sabu kɛ min ye baarakɛla ninnu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu tɛ Sénégalisiw ye koyi olu ye UNPS baarakɛlaw de ye nka u farala ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ ka kuma u tɔ a la n'an ko ma ko coopérative de l'habitat des travailleurs de l'UNPS n'a ye k'a fɔ o ni u baarakɛɲɔgɔn minnu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de ye Sena Waati banki ye ani Banque Atlantique mɔgɔ maa bɛ sa k'e bɛ baara kɛ UNPS la n'i kɔni n'i b'a fɛ ka bolimafɛn sɔrɔ waasa k'i senna i ka taama yɔrɔ k'o surunya i la walima i ka munumunu salo i ka se k'o kɛ damu kɔnɔ sen 4 kɔnɔna na sen 4 sugu min fana ka di ye i bɛ o de fɔ ni a sela coopérative de l'habitat des travailleurs de l'UNPS ma olu bɛ wuli ka jɔ kɛ o n'u o baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye partenaires ye n'o ye Sena Waati banki ani Banque Atlantique ye u ka mobili ko a bɛ don bɛrɛ la cogo min na o n'o fɛrɛ ta ni ka o tigɛ ka ɲɛsin coopérative a ɲɛmayaso ma wa n'i y'a lajɛ coopérative de l'habitat des travailleurs de l'UNPS ɲɛma n'o de ye Modibo Daɲɔ ye Modibo ko k'a bɛ a baarakɛɲɔgɔnw maa o maa bɛ tɔn in kɔnɔna na a b'u bɛɛ lajɛlen fo UNPS ɲɛmayaso to a la k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ olu tɛ Sénégalisiw ye olu ye baarakɛlaw de ye UNPS kɔnɔ wa u ye nin hakilina ɲuman sɔrɔ
wani yeni hakilina yi ni ata ko enani nayi mobli betani kadi barakelo ma eleni e ka kelien pesi barakela yi wa mi ka konti o dele ne be jamana bangi dola malik kono ya faba la walima anga marabulu do konnana yini pesi ka bulu fara be fa over ve ni ko ni alla yini ki ba fe ka do mobli kono ki aseki ka baro ni ka wuli ka joni ka munu salo no ya ima mi coopérative de l'habitat de travers de l'NPC nyama ya blo be chesri e ka mobli sorolila agilna yi abele jile bolo duna kabi nyama ka folo no muribo dayoye coopérative be sega kabi san 2003 ani ala ya kana sebima ni ngoni uye wuli ka jo ke sawasa mi ma mga ani dure ala nga marabolo o NPC baragelaw olu sembe ala bele jile ka mobli clé soro ka do akona ni ka tana e ka demayala wa abe afana adlo me famina o de yebe na mobli mi nda o musa ka kundama jaya o kanga sara chuga mununa ka amne sanduru fo sanwolowla bara nunu bele jile be boloda ka benu o haglina nunu de ka foko mawde be boka black refe wale mako i be ke bologo fe haglina nunu gonna na wa o koni o boloda ante vie coopérative fe o ya jira ka fo ka koni nunu bele jile ye ibaye ka fo mi ye moblu dile go mi ye kit alimentaire ye sungolo o musa ga ani o dewu be se ka takabo bara ke la klina bele jile ka tokona o yo fo bele jile tani ka o sarada o ni nyange o mi ye sena wati bangi yere nyama ya bloye o ka chire mi ngme kena kono aya jira ka fo olu te da yen pesi droma jamana sena wati banka o fana mun bangi olu ni banga atlantique de tika mi nyamu oui d'accord ugo mi yanga froba chage daw ali khaire chage daw na ya la yini ka fo aw ba fe ga dubul ma ve gono aw ka faranyanga ka sibuli ka se ka nyama ya soma o da wuli ga jo su bala jile sabati wa sa aw ka mobili go akase ka nyena bo ni we sabai do na salo ka bo soir de ebama ko kono le jara ka fadri nous ko ni be mobili ñu ma fait sortie d'usine mobili propre o ka ta to guna motor la bangi nunu taye warbo olu ye pode o nous taray ibe mobile soro sanduru garantie bala propre sortie d'usine wa entretien oni tulu falo ni falo be de ba ko ibe mo rek ñu ko fait o kadi Boakari mbi bonne semaine mi nous kama le nouveau réveil abolu ko chien kemenani chien ta anikele ma mi nya sebe Boakari ka do tali ni fe na fie akui ka do wari nyini ngo nyuma Boakari ota baraji soro bali semaine kala ko akika do tali fere la baba na to ko fora afoko somayaf Boakari sirki e ka do kan no ngombo kan no ngore bo ma wore kase ka na fasora ala afoko somayaf Boakari ni jamana inda ka laje somayafu ika do dugu yoro min be kwate o ka dogo wakati ki ka do société Mamadou iyata sai e frère u ko de masomayafu nga nyema ba no PDG o ye Chamaru iyata sai Chamaru be zora yawo ndiri de do deri de la ga fanda yo ala anga du no le ko go be la jele kala wo angata non il est de Misra ne ma bani ci masa angata aruku ya tasai dinga ta anga ba de oui non c'est mon pote gachedu semaine kala sangata akile ka warde so on te mamu ba yes ngole ngana am be ngata na ve dungudu kare kono mbagala man boy nunu ga so ndoro du ka so semaine kala ngata be ajan alisawa mina nye de visa Misra ajan nunu ga so be ko kono loisir o noro le da fa ka dula o noro le me man boy ga so la e ko to di kidi bi Chamaru ne ti nyondo ika kuma ve bi ha wo ko mo be fu yo anfa mana Boakari somayaf a ko PDG ba ni mi ndo afie odo Boakari ka do aka wuli ka do ni chesiri o kara sababu ye ka do ma do nye ka bo afe Boakari ante ki tan yu anake nga ambiti tanu ninga ay wa sebendi mi ba jira ka fo ine ka barakelaw ele ni jamana famo ye mi wo be ki chesiri mali dola e ka do ay wa abarako ke Boakari o dela mi nye barakela ma biduru bonyangu olu farala nyanga awaka kene izigi ni demsen jere jakulu na nyama ba no de ye Mokhtar Kulubali ita Mokhtar Kulubali do atete junior sa amado
Bouakari i k'a dɔn u farala ɲɔgɔn kan kɛnɛ in sigilen tuma min n'a wasara min ye Mali jɔnjɔ ye hymne national u y'o da o dalen kɔfɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn min ye miniti 1 awa an ka tasibila kɛ maa minnu kɔni n'olu danyana civil fara sɔrɔdasi kan tasibila ka kɛ ka ɲɛsin olu ma o kelen kɔfɛ Muktar Kulibali n'an ka maa tete ale min ye association pour le soutien des actions des chefs d'état africains a ye kɔrɔfɔta a ko jɔnwala min ye Soumayafu a PDG n'a jɛɲɔgɔnw u ni foli ka kan sabula min ye Assimi Goïta ye min ɲini jamanadenw fɛ wulikajɔ ni cɛsiri don bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ ɛlɛ ni Assimi dɛmɛbagana dɔ ye n k'i ɲininka i k'a dɔn Soumayafu a ɲɛmaaba ye o tuma olu de nana sa ni ka na nin bonyamasegin da k'u sɛgɛrɛ k'a jira u bɛ baara min kan k'a kɛ a donnen don jamana ɲɛmaw fɛ Soumayafu yɛrɛ sigi furadama san 1998 ka n'a bila bi la Bouakari a ye wulikajɔ min kɛ maa 1000 ni kɔ olu bɛɛ lajɛlen dahirimɛ bi sɔrɔ ye Bouakari u bɛ sɔrɔ min da k'a sarara jamana yɛrɛ wagande kɔnɔ baara yɛrɛ dilen kɔfɛ mɔgɔw ma o fana ka bon o de la i k'a dɔn baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ to a la i k'a dɔn Amadou Dia n'ale ye directeur général ye ale ye foli kɛ ka ɲɛsin minnu nana ni nin hakilina in ye ni ka bonyata k'u sɛgɛrɛ min ye coordinateur Buralayi Jakite o fana y'a jira k'a fɔ jɔnwala ni min kɛra ni olu ti ɲinɛ nin kɔ min ye pompisiw ye ani agent de sécurité minnu bɛ yen Bouakari Sidiki i k'a dɔn foli bɛ kɛ ka ɲɛsin o ma sabula olu ka cɛsiri ni wulikajɔ de b'a to client bɛɛ lajɛlen olu nimisi bɛ wasa nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la Peter an b'a bila yan Bouakari i k'a dɔn an bɛ sunkalo la an tɛna nin kɔrɔfɔ in jaya ɛlɛ ni Bouakari i k'a dɔn midi 13h ne ma d'a la ni fɛn ka jugu diɲɛna su kɔnɔ k'o bɔ o nin waati bolo fa bɛ aw ɲamakalaw ta ka koyi ɲamakalaw kɔni jɔnwala olu de bɛ kuma pendant des heures a ma nɔgɔ ni jatigiw yɛrɛ b'a dɔn ko sunkalo la an ka baara ye kuma ye u ka fɛn di ka sɔrɔ an ba kuma anw b'an ko kɛ nakɔ kɔnɔni bɔ ye wurapele n'a jɛɲɔgɔnw farikɔnɛjɛ olu bɛ n'u siyɛn don kan ni tɔw dunna su in na segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sababu kuraw bɛ bɔ min ye Sylvie ye ale tun b'a k'an jaw ta fiɲɛ tulukala tun bɛ Mamutu Surunin bolo wa